Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire aux femmes africaines. Gloire à nos mères, celles qui nous ont portées, celles qui nous ont bercées, celles qui ont guidé nos premiers pas, celles qui ne dorment pas lorsque nous étions malades, celles qui veillent pendant que nous souffrons. Toute la nuit, elle reste, elle regarde l'enfant qui dort. Lorsque vous toussez, elle sursaute du lit. Elle veut savoir ce qui ne va pas. C'est cette femme-là qui est honorée chaque 8 mars au Mali. Nous voudrons, à travers le Mali, répandre l'amour sur toutes les femmes à travers le globe terrestre. Soyez salués, mesdames. Vous qui avez connu la douleur et le bonheur de l'enfantement, soyez salués. Vous qui priez Allah subhanahu wa ta'ala jour et nuit pour connaître le bonheur de l'enfantement. Que Dieu vous fasse grâce pour que chez vous aussi on puisse entendre le cri de ces enfants-là. Alors, mesdames, à vous, je ne serai pas ce que je suis si je n'avais pas été suivi par une mère dévouée. Je n'étais pas le seul, mais Dieu m'a fait la grâce d'être le dernier pour être bien chouchouté. Oui, j'ai été le dernier, je suis le dernier de ma mère. Ce dernier enfant-là a connu l'amour véritable d'une mère. Quand je regardais ma mère souvent venir me voir à l'école, par moments j'avais des larmes aux yeux, je me posais la question pourquoi elle se donnait tout ce mal? Est-ce qu'elle croit que je vais mal ou quoi? Elle ne pouvait pas rester longtemps à Abidjan. Chaque fois, il fallait qu'elle prenne le car pour Azopé. Vous pouvez me voir comment j'allais alors que j'étais interné, j'étais à l'internat. Oui, parce qu'il fallait avoir une certaine moyenne pour être admis à l'internat. Ça, ceux qui ont fait les internats savent de quoi je parle. Quand la moyenne descend net, on te chasse de l'internat. Donc, il faut rester dans la moyenne pour demeurer à l'internat. Donc, j'étais au lycée moderne, elle venait me voir. Je pouvais voir dans le regard de ma mère l'amour, un amour que je ne peux pas décrire. Cet amour-là, je sais chaque fois que je peux de le donner à mon fils. Celui qui est ici avec moi, Gaoussou. Par moments, on trouve que je le gâte un peu trop, mais les gens ne peuvent pas comprendre. Aimez vos enfants, je vous en prie. Éduquons nos enfants, je vous en prie. Ce n'est pas parce que votre enfant se trouve dans une école qui coûte cher ou bien vous ornez votre enfant de cadeaux que vous êtes en train de le gâter, pas du tout. Pendant que vous faites ça, vous veillez à ce que l'éducation soit parfaite. Ma mère m'a aimé, est-ce que je peux donner autant d'amour à mon fils? Je ne sais pas, mais j'essaie de faire de mon mieux. Je vous invite à aimer vos enfants. Et surtout à suivre vos enfants de près. Ne croyez pas que parce que l'enfant de votre frère, il a 15 de moyenne à l'école et puis votre enfant, il a 10 de moyenne ou il a 8 de moyenne, qu'il ne vaut absolument rien. C'est pas vrai. C'est pas vrai. Il a quelque chose que celui qui a 15 n'a pas. Il a quelque chose que celui qui a 16 n'a pas. Suivez votre enfant, il a des aptitudes, il a des prédispositions. Il faut le suivre par rapport à ses aptitudes et ses prédispositions. Ensuite, vous saurez comment orienter l'enfant. Ne faites pas de copier-coller. Parce que l'autre, il est bon à l'école, l'enfant doit être forcément. Je ne suis pas de cette philosophie. Et je ne mettrai jamais la pression sur un de mes enfants parce que l'autre a 20, il doit avoir aussi 20. Ce n'est pas ma philosophie. Non. Je regarde, il a des prédispositions, il a des aptitudes. C'est ça que je surveille. Et c'est sur ça que je travaille. Et demain, celui qui a 16 de moyenne viendra travailler dans l'entreprise de mon fils. Parce que j'ai développé des aptitudes en lui qui lui permettront d'être demain un homme responsable, un entrepreneur. L'école ne fait pas de vous un entrepreneur. Non, la plupart des entrepreneurs milliardaires ne sont même pas allés à l'école. L'école ne fera pas de vous un milliardaire. Peut-être l'école vous montrera la voie. Mais ne soyez pas un voleur milliardaire. Je ne parle pas de ça. Il y a plein de milliardaires qui n'ont jamais mis les pieds à l'école. Mais ceux qui avaient les 20 de moyenne à l'école travaillent pour ceux qui ne sont pas allés à l'école. Donc, sachez contrôler, c'est suivre vos enfants. Même souvent à l'école, quand on me dit, ah, il faut, j'ai dit, hey, je le mets dans cette école, vous avez intérêt à le suivre, mais ne me dites pas ce que je dois faire. Je sais très bien ce que je fais. Je le contrôle, je le regarde, je le surveille. Il a des aptitudes que peut-être plein d'enfants dans votre école n'ont pas. Je ne suis pas pressé. Je lui donne le temps de mûrir. Ça, c'est ce que ma mère m'a appris. C'est ce que mon père m'a appris. C'est ce que la vie m'a appris. Et c'est ce que j'essaie de donner. Donc, bravo aux femmes. Merci à nos mamans. Merci à nos sœurs. Merci à toutes ces belles dames-là qui font de leur mieux pour que le monde soit stabilisé. Donc, an bɛ Ala fo ka Ala barika da. An ye an ka direct daminɛ ni Ismaël Lo ye, ka Ismaël Lo fo, ka Ismaël Lo fo, parce que a ye dɔnkili dɔ de da farafinna kan. Mais n'i ko k'i bɛ kuma ni farafinna ye, n'i ɲinɛna musow kɔ, kuma caman bɛ kuma ni transition ye, kuma caman bɛ Assimi tɔgɔ fɔ, kuma caman bɛ Sadio tɔgɔ fɔ, kuma caman bɛ Choguel tɔgɔ fɔ, kuma caman bɛ Maïga tɔgɔ fɔ. Maïga tɔgɔ fila, Diop ni Abdoulaye, enfin Abdoulaye tɔgɔ fila, Diop ni Maïga. Mais an bɛ ɲinɛ musow kɔ, an tɛ musow ka kuma fɔ ten. Mais pourtant muso fila bɛ yen, Assimi ye pilier ba de di muso fila nin ma. Fɔlɔ, o ye éducation ye. Muso de b'an ka éducation kunna. J'espère, n b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka sɔn hakili ɲuman na, a ka se ka éducation vraiment ka sigi a sen kan, parce que Mali éducation b'a sen kelen kan. Aw b'o dɔn, ne b'o dɔn. Vraiment, c'est un grand défi. An b'a ɲini ministre fɛ vraiment a k'i cɛsiri, a k'a cɛsiri a ka ministère la. C'est pas un petit ministère. A nana fɛn tolini de sɔrɔ yen, a nana fɛn tiɲɛni de sɔrɔ yen. A ma kɛ transition tile la, mais éducation tolila depuis 92. N'o taara k'o di muso ma, ko muso k'o baara, o ma di cɛ ma. A b'a dɔn ko muso jɔyɔrɔ ka bon Assimi ka gouvernement kɔnɔ. N b'a fɛ a k'o to hakili la. N'o bɔra yen, transport, an b'a ye cɛw de bɛ poids lourd boli, cɛw de bɛ remorque boli, cɛw de bɛ carreau boli, cɛw de b'a bɛɛ kɛ. Transport ye cɛw ka domaine, mais muso de tala ka bila cɛw kunna. An b'an ka ministre du transport fana b'a fɛnɛ fo, waraba de don. An b'a fo parce que an b'a ye terrain kan, ne yɛrɛ b'a ye kuma caman terrain kan. Mais malheureusement, baara tagabolo la, fili dɔɔni bɛ yen. N y'a kuma fɔ ni aw hakili b'a la, depuis transition ka ko daminɛ la, n ye n da maga kuma la. Mais n welela faama dɔ bolo, n tɛna a tɔgɔ fɔ. N welela yɔrɔ min fɛ na, n tɛn'o fɛnɛ fɔ. A ko: "Keyita, n m'a ɲini i fɛ." A ko: "Keyita, n m'a ɲini i fɛ i k'i da maga élément dɔ la, a bɛ fɔ fɛn ma ko la solidarité gouvernementale." A ko fɛn dɔw bɛ kɛ gouvernement kɔnɔ, kuma dɔw la ministre bɛɛ b'a ka baara kɛ, mais i tɛ jigin ministre la. A b'a ye Keyita bɛ kuma fɔ, mais mɔgɔ caman tun ko ko Keyita ka bɔ a yɛrɛ bolo, Keyita bɛ kumaba fɔ. Bilahi, ni Keyita wolola an ka faamaw bolo ko Keyita y'i da maga solidarité gouvernementale la, o kɔrɔ ye mun de? O kɔrɔ ko conseil minnu b'an ka ministre kɛrɛfɛ, u t'u jɔyɔrɔ hali bi, u t'u ka k'u ka baara kɛ. Conseil caman bɛ yen, u jɔyɔrɔ dɔɔnin tɛ. U kɛlen bɛ k'u kankɔrɔyɔrɔ fɔ techniciens ni fɛnw na, mais u caman t'u jɔyɔrɔ dɔn. Mun na? Festival dɔ, festival tɛ, ɲɔgɔn ɲɛnajɛ dɔ kɛra kɔsa na CICB la. Ne yɛrɛ tun t'a kalama. CICB, La Guinée CNT président ani an ka CNT président Malick Diaw, olu tun bɛ kɛnɛ kan, ani an ka ministre de la communication. Mais n t'a dɔn ni ORTM de, parce que ko ORTM ni RTG, je crois, olu de tun kan ka a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, parce que RTG, radio télévision guinéenne, olu ka projet de don. Donc u ye ORTM associé a la. Mais ne tun tɛ yen. Professionnel min tun bɛ yen, n'an ka faama dɔ don, a ko: "Keyita, j'étais très déçu a organisation, vraiment n dabali banna la." N y'i jɔyɔrɔ ye a yɔrɔ la, parce que l'organisation, ça a été du n'importe quoi sur le plan protocolaire, et ko filiba de kɛra a kɔnɔna la. Ne ko: mais pourquoi ORTM ma se ka gɛrɛ différents ministères la sur le plan protocolaire? Parce que protocole, olu t'o dɔn. O n ye nin kuma de fɔ don o don, n ko n'an tɛ fɛn dɔn, an ka ɲininkali kɛ. Ɲininkalikɛla tɛ fili. An ka transition taabolo ka ɲi, an ka nkalontigɛ bɔ a la. Mais baarakɛla dɔn dɔw bɛ yen, denmisɛnnin dɔw bɛ yen, dɔgɔ dɔw bɛ yen, Hali bi u t'u ka baara dɔn, hali bi u tɛ ka kɛ ka ɲɛ. A y'a fɔ a kuma, a y'a fɔ mun de fɛ? N y'a yira la, an tora kuma de la, baro kɔnɔna de la, a nana n'a ye. N ko n'i y'a ye an ka minisiriba, transport ministère, minisiri safurulayi, n ko n'i y'a ye a dɛsɛla ko an ka mototigiw ka kasiki don, n ko baara tagabolo ma ɲɛ. Denmisɛnninw taara don loi kɔnɔ ka loi kɔrɔdenbaw bɔ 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 k'o da minisiri ɲɛkɔrɔ, ka minisiri munumunu ko non, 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 nin tɛ Asimi ka décision ye, nin décision tala depuis kuma jan. Mais aw b'a kalama, a décision tala depuis Asimi tɛ fanga la, a décision tala sɔnni IBK yɛrɛ ka fanga ta. Mais depuis a décision tala, munna président si ma se k'a implémenter? O kɔrɔ ye munna président si ma se k'a exécuter? A loi voté la, o munna président si ma se k'a kɛ? N ko kɛcogo de b'a la. Mali ye jamana de, jamana min ka gɛlɛn. Mali ye jamana de, n'i ko k'i bɛ fɛn dɔ kɛ fanga tagabolo kɔnɔna la, i b'a kɛ ni hakili de, i bɛ maliyɛnw tagabolo de lajɛ. N bɛ se ka nin baara kɛ cogo di n'a tɛ kɛ degun ye maliyɛnw ma, n'a tɛna kɛ degun ye fanga ma? Parce que autorité ka baara y'o de ye, baara min kan ka kɛ ka bɛn jamanadenw ma, n'a tɛ kɛ degun ye fanga ma. Mais aw ka baara, aw mago tɛ jamanadenw la, n'a kan ka kɛ, aw b'a kɛ. Bon, o mɔgɔ caman de cɛla k'o bila an ka ministère la. N'i ko k'u tɛ baara la, o bɛ dimi. N'u mana ɲɛ ko a Keyita, il faut faire doucement avec nous, mais je suis désolé, n'a t'a dɔn, an ye n wele gundo la, an bɛ kuma. N b'o ɲini aw, aw bɛ se k'o fɛnɛ kɛ, aw bɛ se ka n wele gundo fɛnɛ na, an bɛ kuma. Depuis casque ko a fɛn bɔra, a décision ta la, mais fo bi fanga si ma se k'a kɛ. Munna a ma se k'a kɛ? Ɛ, ne tun bɛ ɲini ka gɛrɛ minisiri la, o ye minisiri n'a ka collaborateur munumunu k'o munumunu, n ka taa kɛ ne la, a b'a k'a yɛrɛ la. Ko bilayi, n'a faratila k'a bɛ kasi, n'aw faratila ko le premier k'a b'a kɛ, fɛn bɛ bɔ a la, a b'a ye. A taara ɲɛ wa? A ma taa ɲɛ, sen da la a kan. Muso t'a ka baara dɔn wa? Tiɲɛ tɛ, a b'a ka baara dɔn, mais mɔgɔ de b'a kɛrɛfɛ minnu tɛ fɛn dɔn. Mɔgɔ de b'a kɛrɛfɛ minnu tɛ fɛn dɔn. O de y'a to an bɛ an ka autorités alerter. Mais munna ne Keyita bɛ segin nin kuma kan bi? Parce que ni autorité, ni fanga yɛrɛ y'i wele k'a fɔ k'i ka baara tagabolo ka ɲi, mais n b'a fɛ i ka sinsin nin yɔrɔ kan, parce que solidarité tɛ yen. A tɛ fɛn dɔn, a minnu b'a dɔn, a t'olu ɲininka. Transport ministère, n'a tun gɛrɛla peut-être communication mɔgɔw la k'u ɲininka, an bɛ se ka nin baara kɛ cogo di, an kan ka taa ni taabolo jumɛn ye, olu b'u ka jateminɛ kɛ. O fɛnɛ kɔrɔ tɛ k'olu fɛnɛ b'a bɛɛ dɔn. Tɛgɛ, c'est à dire hakili kelen, mɔgɔ kelen hakili kelen, mɔgɔ fila hakili fila. C'était la première fois k'a bɛ fɔ ne ye depuis n bɛ nin baara la. Walahi, Ala ye seere, mɔgɔ min ye n wele, n t'a tɔgɔ fɔ, n taara yɔrɔ min na, n t'a tigi tɔgɔ fɔ, mais bilahi talahi, Ala ye seere, aw man dɔn ni nkalon ye, a b'a dɔn ni n y'a fɔ tiɲɛ b'a la. C'était la première fois ne welela k'a fɔ n ye ko an ka baara tagabolo ka ɲi, ko anw jɔyɔrɔ. Ni n ko anw ka tɛ n kɛnɛ ma dɛ, n ma ɲinɛ dɔgɔw kɔ. Dɔgɔ fɛnɛ bɛɛ tɛ dɛ, dɔw bɛ hali bi olu bɛ bin na, n ka t'olu ma. Minnu b'u yɛrɛ kalama, n ka m'o de ma ko an ka baara dɔɔnin de don, ko jɔyɔrɔ min bɛ anw yɛrɛ la transition ko na, k'a la tilancɛ n'a tilancɛ tɛ ORTM la, c'est à dire Mali transition. N'i ye sɔrɔdasiw bɔ yen, ko aw de don. Ni sɔrɔdasiw bɔla yen, aw bɛ réseau kan, Keyita e ni dɔgɔ, aw de don. O bɛ taa f'i ye yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ Ala fo k'Ala barika da n'o ye. Mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye, solidarité gouvernementale, o kɔrɔ ye mun de ye? O kɔrɔ ye mun ye? Ko ni projet dɔ bɛ ne bolo, a projet ka kan ka baara, a baara a nafa bɛ jamanadenw kan, ne de ye projet conception ye, ne de ye projet concepteur ye, ne de ye a dilan, a tɛmɛna conseil des ministres la, a budget voté la, k'a baara bɛna kɛ. Mais jamanadenw bɛ se k'a lafaamuya cogo di ko ni projet a nafa b'o kan? O yɔrɔ a mana kɛ ministère sugu o sugu, hali Abudulayi ka ministère, olu b'a u y'a fili kɛ, an fila dingɛ kɔnɔ nin hali bi. N'aw sɔnna, n y'o de fɔ o, ne tɛ mɔgɔ lagosi, n tɛ mɔgɔ dɔgɔya, mais bilahi talahi, Ala ye jɔyɔrɔ dɔ de di Keyita ma transition kɔnɔ. Ni aw y'a dɔn ye, salam fatiya. N'aw m'a dɔn ye, Ala b'a dɔn ye. Mɔgɔ bɛ sɔrɔ mun b'a dɔn, a preuve fɛnɛ bɛ to a dɔn bɛna sa, a bɛna bɔ ko kalama. N tɛ kuma o, dɔɔni dɔɔni de don. N'an y'a kɛ dɔɔni dɔɔni, an bɛ se, an bɛ ɲɔgɔn bilasira de. Hali Abudulayi belebele, a n'a ka tubabukanba fɔ, an ka minisiri belebele, ministre d'État, a ka baara tagabolo la, n y'a yira la ko fili b'a la. O cɛ ka dɔgɔ, n bɛ se k'o fɔ Abudulayi ye dɛ, mais n y'a fɔ ni hakili ni faamuyali ye. Abudulayi yɛrɛ b'a dɔn ko n ye tiɲɛ fɔ. O de y'a to n y'a ɲini ko élection ko, an k'an sen da k'an ma kɔrɔtɔ. Mais alhamdulillah, n ka kuma kɔfɛ, le président du Conseil constitutionnel a ye lettre lase Assimi ma ko an tɛ se ka élection organiser, on n'est pas prêt. AEJ président a ye lettre lase Assimi ma qu'on n'est pas prêt, on peut pas faire élection. Mais ne m'olu kɔnɔ o, ne ye n ta daminɛ 2 semaines avant olu ka kuma. Ne kumana olu ɲɛ parce que n'i bɛ jamana fɛ, i bɛ sigi ka jateminɛ de kɛ, ka ko tagabolo lajɛ. N'i ye ko tagabolo lajɛ, mun bɛ bɛn, i bɛ baara kɛ n'o ye. Mun tɛ bɛn, i b'a fɔ la, an y'o to yen. Donc hali bi, an b'a ɲini an ka minisiriw fɛ. Aw bɛɛ bɛ ne lajɛ dɛ. O minisiri tɛ Asimi ka gouvernement la ko mun tɛ ne lajɛ. Aw ɲɛ bɛ n na, ɲɛ b'aw la, an bɛ kuma. A y'a kɛ Ala kama, a ye jamana lajɛ. Fo fa fo minnu b'aw kɛrɛfɛ, a y'a tulo ci olu ka kuma la. Kuma dɔw la, a ye jamana ka intérêt lajɛ. N b'a ɲini aw fɛ, chaque ministre, Asimi, faut parler à tes ministres. An b'a dɔn ni y'Asimi interpellé ko ko la, bilahi, Asimi b'a kɛ. A t'a kɛ ne kama dɛ, mais a ka jateminɛ yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ b'a la, a b'a kɛ. Asimi, kuma i ka ministre fɛ, a ɲini fɛ ko k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ jamana ka intérêt kɔnɔ. Ministre bɛ baara kɛ de façon isolée. Ah, comme kɛla u ko ne ma k'a kɛra samedi, la Guinée CNT président nana don min na, a kɛla CICB la, u ye cérémonie décrit ne ye cogo min na, n y'a yira n ko mais ministère hakɛ min tun kan k'u sɔrɔ, n y'a ministère bɛɛ tɔgɔ fɔ k'a sɔrɔ n t'a projet ɲɛ ma da kan, n t'a kalama. Cɛ wulila a ka ye ne lajɛ ta ko Keyita, mais c'est pas vrai. Ministère fɛn fɛn tun kan ka k'a la, n y'u bɛɛ tɔgɔ fɔ. Baara tun kan ka taa cogo min na, n sigilen n y'a tagabolo bɛɛ yira a la. N ma cahier ta, n ma bic ta, a sigilen b'a ka fauteuil kɔnɔ, n sigilen bɛ ka n ka fauteuil kɔnɔ cité la, an bɛ ka kuma. O tɛ yɛrɛ fɔ ye o. Ala y'a nɔgɔya n ye. N ko n b'a bila n ka jamana ka disposition na, mais hali bi dɔw ma faamuyali kɛ. Nin fɛn sugu tɛ se ka kɛ kunfɛ ten. N ye ORTM ko kuma min fɔ, a seginna a kan. N y'a yira n ko ORTM, ressource bɛ ORTM bolo, ressource b'u bolo, mais hali bi lɔnniya problème b'o la, hali bi faamuyali problème b'o la, hali bi majigi problème b'o la. A ko Keyita, he, ko ɲɛ tɛ journaliste yɛrɛ la ORTM la mun bɛ se ka analyse yɛrɛ kɛ i n'a fɔ aw b'a kɛ cogo min na. O journaliste yɛrɛ t'an bolo ORTM la. Ne cila yɛlɛko la fɔlɔ. A ko u ta bɛɛ reportage de o. A delila ka nin kuma mɛn Keyita des semaines passées. N ko reportage kɔnɔ, o bɛ s'o la. N ko reportage, o bɛ s'o la, mais ka analyse kɛ ka maliyɛnw bɔ fili la, ka analyse kɛ ka maliyɛnw lafaamuya, ka analyse kɛ maliyɛnw k'a dɔn fɛn min ni fɛn min bɛ ka kɛ, u tɛ se. N'aw tɛ se, mun na minnu bɛ se, a tɛ gɛrɛ olu la? Ah, ne tɛ jigin olu la dɛ. Ni ORTM directeur, s'il n'est pas à la hauteur, monsieur le ministre, il faut le démettre de ses fonctions. An tɛ tulonkɛ la o. Si le directeur de l'ORTM, eh, b'a a bɛna fâché parce que a bɛna dimi n kɔrɔ. A kana dimi, o tiɲɛ de don. N'i tɛ fɛn dɔn, a to yen. Mais il faut faire preuve d'ingéniosité. Il faut faire preuve de créativité. Créer. An bɛ fɛn bɛɛ fɔ Côte d'Ivoire ma, ça c'est vrai. An bɛ fɛn bɛɛ fɔ Ouattara ma, c'est vrai. Mais Ouattara, n'i ma baara kɛ dɔrɔn, a b'i gɛn ka bɔ yen. An bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a ma dɛ, mais fɛn kelen min ye Ouattara kɔni, n'i y'a fɔ a ma, Ala yɛrɛ b'i minɛ dɛ. N'a ɲɛ bɛ fɛn dɔ la dɔrɔn, a b'i gɛn ka bɔ yen. Eh, RTI directeur joli gɛnna? Ivoirien b'o dɔn, an b'o dɔn. RTI directeur joli gɛnna? Ouattara y'u bɛɛ gɛn. Donc n'i nana, i b'a dɔn que tu es assis dans un fauteuil éjectable. ORTM kan ka kɛ ten. Tu es assis dans un fauteuil éjectable avec un résultat. I ma résultat sɔrɔ dans les 3 6 mois, i bɛ gɛn ka bɔ i ka mɔgɔ wɛrɛ bila i nɔ la. Mais l'ORTM est morte. ORTM jɔyɔrɔ ye mun de transition nin kɔnɔna la? Émission lankolon dɔw bɛ yen, nafa t'u la. An t'o kuma la o. An bɛ transition de kɔnɔ, gɛlɛya bɛ jamana kan, mais faites preuve d'initiative. N'a tɛ aw la o, pourquoi vous pouvez pas approcher ceux qui peuvent? A ka baara kɛ nin ye, o bɛ mun de kɛ? Ne bɛ to sɔn ka histoire nin fɔ don o don. N ko Israël bɛnkɛla Israël kan à l'époque, je sais pas, en 1976 ou bien 78, n t'a dɔn, dans les années 70, arabu y'u fara ɲɔgɔn kan ka bin Israël kan. On appelle ça la guerre de 3 jours, le Yom Kippour. K'u bɛ Israël gosi. Arabu jamana bɛɛ y'u fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ Israël gosi ka Israël to a ka fɛti dɔ la. Ah, Kɔnɔfili ye Israéliens sɔrɔ, kɔnɔfili ye gouvernement sɔrɔ. U ye message bila radio la ko ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Israël, n'i bɛ se ka gouvernement bilasira ni hakilina ye, u ka se ka arabuw kunbɛn. C'est un petit garçon à l'époque, den fitinin dɔ, 16 ans. Il n'est pas militaire, il n'est rien, san 16, militaire tɛ, foyi tɛ. O de ye plan dɔ proposé ko les trois u ko eh dɔgɔ mun ye, u y'a wele ka na directement état major la. A y'a ka fɛn, il a développé. A ko il faut lancer trois attaques simultanées. An bɛ avion fili, an bɛ bateau fili, an bɛ char fili, an b'a bɛɛ fili ɲɔgɔn fɛ, an bɛ ennemi encercler. Eh, arabuw bɛ bɔ ko kalama tuma min na, wa tile kelen bɛɛ u ye pugo don arabuw la, arabuw bolila. O de y'a to u ye territoire caman minɛ. O de la u bɛ k'a fɔ ko les territoires annexés. A b'a kuma mɛn kuma bɛɛ o fɛn na Nations Unies la, Israël a libéré les territoires annexés. A ye territoire mun annexé la, a kɛra o de senfɛ. Char donna yɔrɔ o yɔrɔ, u y'a bɛɛ minɛ. Char sera ka yɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ, arabuw bɛ bɔ a kalama kuma na, bombardement bɛ ka kɛ ni avion ye, arabuw bɛ bɔ a kalama, bateau bɛ ka missile fili ka jigin u kan, u bolila k'u ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ to yen. Mais ça, c'est un enfant, c'était pas un militaire, c'était pas un officiel, parce que jamana tun mago b'a la. Mais an bɛ kuma mun na nin ye, o jamana mago bɛ bɛɛ de la. N'importe quelle personne ni hakilina ɲuman b'i la, baarakɛ tagabolo ɲuman bɛ yen, il faut écouter la personne. An ka Côte d'Ivoire, n bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na Burkina, on a qu'à prendre la RTI. N b'a fɔ, n bɛ segin a kan, RTI tun mangoya la. Ivoirien, RTI tun man d'u ye, mais directeur min nana, a ye mun de kɛ? A ko il faut créer, il faut innover. U ye mun de kɛ? U ye denmisɛnninw ta réseau la k'u bila RTI kɔnɔ. Mais bi, Ivoirien tɛ se ka tɛmɛ RTI kan. I mago bɛ fɛn fɛn la, n'i y'a fili RTI kan, tu as touché tous les Ivoiriens à travers le monde, parce que u bɛɛ b'a lajɛ sisan. Mais ORTM filɛ nin, ne mana Malien fɛn fɛn wele, bilahi, n'i ye Malien 100 wele, a Malien 180, 90 b'a fɔ k'u tɛ ORTM lajɛ. Mais c'est une réalité. ORTM bɛ village de kama bi, ORTM bɛ région de kama, mais ORTM bɛ Malien joli touché à l'extérieur? ORTM bɛ Malien joli touché Mali yɛrɛ kɔnɔ? Mais c'est une réalité, c'est pas compliqué. An ye sigi, il y a les chiffres qui sont là, les opérateurs sont là. Opérateurs bɛ yen o. A tɛ fɛn ɲininka wa? A tɛ Orange ɲininka wa? Les connexions, Orange b'a dɔn. Combien de ne mago den kelen tɛ visibilité là, mais c'est une façon de parler. Il y a des gens qui font de la visibilité, mais vous avez besoin de ces gens-là. Mais je n'ai pas dit d'aller ramasser toutes les ordures pour envoyer à l'ORTM. Non, pas du tout. Non, mais comment faire? C'est des, attention, c'est vraiment une sélection, c'est une sélection bien, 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 bien chose. A tɛna bɛɛ cɛ ten ka taa, o ma fɔ mɔgɔ si ye. Faites une sélection crédible. A bɛ ORTM lajɛ sisan, a b'a ye Maliyɛnw bɛ commencer ka ORTM lajɛ sisan. Ne tɛ, tu as déjà dɔ delila k'a ka so yira n'a bolo jugu ye. On ne montre pas sa maison avec sa main gauche. Keita crée une émission à l'ORTM deux fois par semaine. ORTM k'a ka audience lajɛ en 3 et 6 mois. Il va voir comme ça va changer. Parce que Maliyɛnw bɛ na mɛn. Maliyɛnw dɔrɔn tɛ, le monde m'écoute. Mais c'est difficile pour l'ORTM de savoir que a dɛsɛla. N'aw dɛsɛla, a ye dɔw wele mun bɛ se k'aw dɛmɛ. Maliyɛn jumɛn b'o la? Fili ɲininkalikɛla tɛ fili. Mais demandez. On dit non, Keita, si tu veux voir le directeur de l'ORTM, problème, tu as la main téléphone, tu vas aller le voir. Il y a le voir pour lui dire quoi? Il va se foutre de moi. Il va se foutre de moi. Parce que Malien filɛ nin, n'i taara fɛ, a tɛ dɔrɔmɛ kelen don i la. C'est lui qui a un problème à l'ORTM. A tiɲɛna ale de bolo. Il doit avoir l'humilité de reconnaître qu'il a un problème, ça ne va pas. A ka gɛrɛ, an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais i ka n'i taara, bilahi, u bɛ sugunɛ k'i kan. I tɛ Malien dɔn de. Malien mago tɛ, ni Malien mago b'i la, a bɛ n'i nɔfɛ, a bɛ valeur don i la. Mais n'i taara Malien fɛ k'i b'a dɛmɛ, a tɛ dɔrɔmɛ kelen don i la. Hali a t'i lajɛ. Je suis un exemple vivant. A kɛla n na à plusieurs reprises. Il y a des gens, je vois, qui sont en difficulté, je vais les aider. Mais allez, j'ai dit, bon d'accord, faites comme vous voulez. Mais alhamdoulilah, olu y'a kɛ, olu ma kɛ o. An bɛ Sidiki ka baara min na bi, diɲɛ yɔrɔ jumɛn de bɛ yen ko Keyita tɔgɔ tɛ fɔ? Y'aw jamana fɔ dɛ. Il y a pas un pays dans le monde, o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ ko Cheikh Umar Keyita tɔgɔ tɛ fɔ yɔrɔ min na. O jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ. Mais jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ, hali u tɛ ORTM dɔn. C'est une réalité. Alors donc, Transition tagabolo ka ɲi, il faut que ministres k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ. Transition tagabolo ka ɲi, il faut que ministres ka jɛ k'a dɔn vraiment, ministres ka baara kɛ u yɛrɛ ka cabinet kɔnɔna la. N'a tɛ bɛn mun ma dɔrɔn, o ka démissionner ou bien o ka bɔ yen. Ministères ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bi, carte biométrique projet min lancé la ne fɛ, don o don ne tun bɛ kuma dɔ fɔ aw ye, n k'a tun ka di ne ye, n ko commission dɔ ka sigi, primature, administration territoriale, sécurité et puis communication. N ko ninnu naani de tun kan ka sigi ka commission dɔ créer, baara bɛ taa cogo min na, o ka baara. Mais baara taga, baara tagabolo n ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ. Ne t'a dɔn bi, n'i donna administration na, Abdoulaye Belebele, n'i donna a ka fɛn kɔnɔ, tu rentres aujourd'hui au niveau de l'administration territoriale, on va te donner des chiffres, oui, mais est-ce que ces chiffres-là reflètent la réalité? On va te faire un rapport, mais est-ce que ce rapport-là reflète la réalité? Monsieur le ministre Abdoulaye, j'ai deux rapports ici que je vais faire écouter au ministre. Deux rapports ici. Des gens qui sont allés sur le terrain, je n'ai demandé à personne. Ils sont allés sur le terrain. U taara terrain na, u y'u gɛn. Je dis bien, u taara, u y'u gɛn. K'u tɛ taa. Carte biométrique ko la, u y'u gɛn. U ye n wele, u ye a kɛla yɔrɔ min na, u y'a yɔrɔ n'a tɔgɔ bɛɛ fɔ. U k'u bɛ polisikɛ min y'a kɛ, k'u b'a tɔgɔ di. N ko non, a ye tɔgɔ to yen fɔlɔ, an ma kɔrɔtɔ o la. Mais on va avertir la police et les commissaires de gendarmerie, les commandants de gendarmerie, les commissaires, ce qu'on appelle Campol, commissariat de police là. Parlez à vos éléments. Parce que u ko, n delila ka kuma min fɔ, polisiw y'o de fɔ. Ko baara min bɛ ka kɛ, ko c'est un travail supplémentaire, ko bonus tɛ d'u ma. Polisiw dimina ko grille ko min bɛ yen, parce que Asimi, tiɲɛ tɛ ka f'i ɲɛna, i tɛ n ka tiɲɛ f'i ɲɛna. Asimi yan, a tɛ ka partage kɛ, a tɛ ka diya ne ye. Polisiw dimini de don k'olu tɛ grille kɔnɔ, u tɛ grille kɔnɔ. Baara nana d'u ma, baara min travail supplémentaire, u tɛ se k'o kɛ. Donc olu bɛ hakɛ dɔ de ta, n'u y'o ta dɔrɔn, a banna. Kunun wa bi, n tɛmɛtɔ la, n ye n kunkolo kɔrɔta ka commissariat dɔ lajɛ, ɲɛ bɛ jamaw la yen. An ka kuma bɛ ka dɔɔni bɔ polisiw jogo la. Polisi jogoya tɛ ne kɔnɔ. Je n'ai aucun problème avec un policier, je n'ai aucun problème avec un commissaire de police, encore moins un gendarme ou un commandant de brigade. Mais les policiers sont clairs, ils ont dit, ils ne sont pas pris en compte par la grille salariale. Leur grille est passée au conseil de ministres, ça a été adopté. Alors pourquoi jusqu'à la date d'aujourd'hui, les policiers ne perçoivent pas ce qui leur a été promis? C'est la réflexion qu'ils me donnent. Il y a un policier même qui s'est fâché avec moi la dernière fois, il m'a arrêté. Je lui disais que j'étais un peu pressé. Il dit non, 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 il faut que tu m'écoutes. Parce que si toi tu parles, Assimi il écoute. Il dit, mais qu'est-ce que tu fais? Il dit qu'il est dans nos sources d'information. Assimi t'écoute. Donc il faut qu'on te parle. J'ai dit oui, j'écoute. Il m'a expliqué la situation. Il dit, on n'est pas content. On ne reçoit rien et on nous donne un travail supplémentaire. Monsieur le Président, voilà la réalité. Je ne dis pas qu'ils ont raison, mais je présente la situation telle qu'elle est. À vous de tirer les leçons, Monsieur le Président. Les policiers se sentent frustrés. Les policiers disent qu'ils ne croient même plus au pouvoir de la transition. Monsieur le Président, j'apporte ça à votre connaissance. Les plein de policiers disent qu'ils ne croient plus, qu'ils ne croient jamais que vous allez améliorer leur situation. Que la grille salariale qui a été votée, ils disent qu'elle ne sera pas appliquée. Voilà le langage des policiers. Et quand vous envoyez des gens pour faire l'enrôlement, au lieu de prendre 500 personnes par jour, ou voire 1000 personnes, si nécessaire, ah, on prend 3, amène l'étalé, a tɛ fara sara kan, an tɛ sara min sɔrɔ, an tɛ se k'o baara kɛ. Mais est-ce qu'il faut les condamner, monsieur le Président? La question est à poser. Est-ce qu'il faut jeter la pierre aux policiers? La question est posée. C'est pourquoi j'ai dit au ministre Abdoulaye, on aurait dû prendre le temps. On aurait dû prendre le temps pour bien analyser en lançant l'opération ou recruter des jeunes gens qui vont travailler dans les commissariats et les gendarmeries, ou accorder des bonus aux policiers qui vont faire un travail supplémentaire. C'est normal, c'est un travail supplémentaire. Donc il y a tous ces éléments-là qui n'ont pas été suffisamment analysés. On a lancé l'opération sans même faire d'abord ce qu'on appelle... On n'a même pas d'abord préparé l'esprit à ça. On a lancé, les gens sont partis, boum, on dit, dans les premiers jours, quand les gens partaient, on dit, il n'y a rien. Il n'y a pas de machine, il n'y a pas de, il y a pas de machine, il n'y a rien. Maintenant qu'il y a les machines, On prend un quota de 60 personnes par jour. Terminé. Après ça, on ne prend rien. Peut-être que ça a changé. Parce que j'ai mené ce combat pour que ça change. Est-ce que ça a changé? Je ne sais pas. Mais avant-hier, j'ai reçu un appel. J'ai reçu un appel que je vais vous faire écouter. J'espère que je ne commettrai pas l'erreur pour que le gars, son nom puisse apparaître. Alors donc, je vais voir. Je vous fais écouter. Écoutez, hein. Non, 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 ça c'est Issa. Ça c'est Issa Kaoudjim. Parce que il paraît que les Kaoudjim sont allés voir, c'était Chouala Baya, un truc comme ça là, pour dire qu'ils n'ont pas fait tout pour bloquer, comment on appelle, la nouvelle constitution. Il ne faut pas que les Maliens vont voter. J'ai dit, bon, ils sont libres d'aller. Moi, je ne peux pas me plaindre pourquoi ils sont allés chez Chouala Baya. Peut-être que Chouala Baya, lui, il a un problème à la transition. Voilà pourquoi ils sont allés chez lui. Bon, puisque Chouala Baya est de mèche, il a une certaine relation peut-être avec le guide que vous connaissez, je vais taire le nom. Bon, Dieu seul est la vérité. Alors, on va écouter. Carte biométrique, atarani nina photocopie ou nina yɛrɛ koli. Nina yɛrɛ ni bɛ don o k'i ka a kopi kɛ. N'i y'a kopi kɛ sisan nɔ, u b'a fɔ sisan nɔ k'an ka an sigi an yɛrɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ nana ordre la tuguni an tɔgɔ sɛbɛn. Quand tu arrives au commissariat, on vous dit de faire la photocopie de votre carte Nina. Et puisque vous êtes arrivé par ordre, donc selon l'ordre d'arrivée, on vous remet une carte, on vous remet une feuille de papier avec un bic, et puis vous vous inscrivez par ordre d'arrivée. C'est cette liste-là que vous remettez aux policiers. Voilà comment il explique. Par exemple, Écoutez, hein. Au commissariat du Manila. Écoutez. 4e arrondissement. Eh, la Fiaboula. Badalabougou, la Fiabougou de 5e. Ah, 4e Mali, 4e arrondissement. Quartier Mali, 4e arrondissement. Monsieur le commissaire, voilà ce qui s'est passé dans votre commissariat. Donc, nous, on apporte l'information au peuple du Mali. On apporte l'information aux autorités de la transition. On apporte l'information à Assimi Goïta. On apporte l'information à Abdoulaye Maïga. On apporte l'information au ministre de la Sécurité. On apporte l'information au Premier ministre. Voilà ce qui se joue. Voilà pourquoi je ne suis pas d'accord avec l'ORTM. L'ORTM n'a même pas eu l'intelligence de faire le tour des commissariats pour faire une enquête, pour voir comment ça se passe. Alors que c'est l'ORTM qui a été mandaté officiellement par le ministre Abdoulaye de couvrir la carte biométrique. Mais on ne vous dit pas seulement de donner l'information. Allez sur le terrain pour vérifier comment se font les choses. L'ORTM n'a jamais fait ça. Personnellement, je n'ai jamais vu. Peut-être qu'elle a fait, je ne sais pas. Mais est-ce qu'elle a fait? Je n'ai pas vu. Ici, on nous parle au 4e arrondissement. Monsieur Abdoulaye Maïga, monsieur le ministre de la Sécurité, voilà les raisons qui font qu'aujourd'hui, beaucoup de Maliens... Et cette histoire de cas, si vous ne faites pas attention, la même manière on a interpellé par rapport au port du casque pour les motos, là. La même manière on a dit faites attention, sinon on risque de saboter la transition d'Assimi Goïta. C'est la même manière que je vous interpelle. Faites beaucoup attention dans vos commissariats. Contrôlez vos commissaires de police, monsieur le sécurité, monsieur le ministre de la Sécurité. Contrôlez vos éléments dans les commissariats. Faites tout, peut-être que, si vous dites, si dès demain, on dit peut-être aux policiers que votre grille salariale est au ministère de l'économie et des finances, donc vous allez commencer. Peut-être que les choses vont changer. Je dis peut-être, je ne suis pas Dieu, je ne sais pas. Mais les policiers estiment qu'il y a une injustice. Est-ce que c'est vrai? Je ne sais pas. Mais il y a une décision qui a été prise, elle n'est pas appliquée. Pourquoi elle n'est pas appliquée? Je ne sais pas. Les policiers ont ça comme frustration. Les policiers ne sont pas contents. Ils se disent, pourquoi on refuse d'appliquer notre grille salariale et on veut nous donner un travail supplémentaire? Monsieur le ministre, est-ce que là, les policiers n'ont pas quelque part raison? Je ne suis pas là pour juger. J'interpelle juste. Monsieur le ministre de la Sécurité, est-ce que tes éléments-là n'ont pas raison? Mais je sais que ce n'est pas le moment de régler ça. Mais avant de leur demander de faire ce travail, vous aurez dû quand même faire ce qu'on appelle la sensibilisation au niveau des policiers. Vous aurez dû parler aux policiers. Vous aurez dû amener les policiers à comprendre. Vous avez amené du travail sans faire la sensibilisation, ni dans les gendarmeries, ni dans les gouvernorats, ni dans les commissariats. Monsieur Abdoulaye, c'est là que Keïta se plaignait. C'est là que Keïta a intervenu. Je ne suis pas Dieu, je ne connais pas tout, mais je connais un peu. On pouvait anticiper tout ça. Si un travail sérieux et préalable avait été fait par des hommes au niveau du ministère de l'administration territoriale, ils vont nous faire croire qu'ils font un travail extraordinaire. Ils vont se justifier. Mais la preuve est là, elle est visible. Tout le monde voit, le Mali voit, le monde voit. S'ils ont fait un travail, ce n'est pas à moi de les condamner, ce n'est pas à moi de les applaudir. Il appartient au peuple malien de juger ce qu'ils ont fait, ce qu'ils estiment être fait, avoir été fait autant pour moi. Qu'est-ce qui a été fait? Qu'est-ce qui ne marche pas? Qu'est-ce qui n'a pas marché? Continuons d'écouter. Non, policier tun b'a baara la, e b'a tɔgɔ dɔn wa? An t'a tɔgɔ dɔn. Mais quatrième arrondissement de don. Quatre arrondissement de. Ok. Bon, jeudi don anw taara yen, an mɛnna, ne tun bɛ 263e personne. 263, ɔhɔn. Bon, 18 heures sera k'an to yen. Ɔhɔn. Depuis sɔgɔma fo 18 heures, mais n'a ye sisan a bɛ taa mɔgɔ damadɔ wele dɔrɔn u bɛ na, mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ don 10 heures 2 heures la, u si ma an tɔɔrɔ. 18 heures sigira. Donc pendant qu'on bɛ mɔgɔw bɛ don désordre la. Mɔgɔ bɛ don désordre la. Donc non. Donc voilà aussi ce qui se passe dans les commissariats. Pendant que des gens sont arrivés depuis je ne sais quelle heure, il y a des gens qui arrivent à leur aise et puis les policiers les prennent. Alors, est-ce que ils ont été soudoyés? Je ne sais pas, parce que j'ai posé la question, le monsieur dit, allez, allez, vraiment, il ne peut pas parler de ça. Monsieur le ministre Abdoulaye, quand nous vous interpellons, ce n'est pas pour faire du tort à vos collaborateurs. C'est pour juste pointer du doigt l'incapacité de certaines personnes, l'incompétence de certaines personnes. Si nous avons ce problème aujourd'hui, c'est parce qu'à la base, aucune disposition n'a été prise pour gérer ça. Des policiers qui sont sous grille, qui n'ont pas... Ce n'est pas à vous, monsieur le ministre, de le faire. Mais vous aurez dû avoir au moins des conseillers assez intelligents pour songer à ça. On ne vient pas comme ça. Mɔgɔ dɔ sigilen bɛ o, a dusu kasilen bɛ o, ko wari dɔ kan ka d'a ma o, wari ma d'a ma o, o sigilen bɛ dusukasi la o, e bɛna bagaji dɔ ta k'a da o kunna ko k'o ta tuguni. Alors que baara dɔ bɛ yen, a bɛ kan k'o kɛ, a ko ko ka dɔ fara saraki bɛ. Monsieur le ministre, mettons-nous à leur place. Je ne défends aucun policier. Je ne justifie pas leur attitude. Mais je dis, faisons beaucoup attention à ne pas créer trop d'injustice. Je dis, faisons beaucoup attention à la manière dont nous gérons nos projets. Je suis un spécialiste de la gestion des projets. Je prends le projet de A jusqu'à la fin. Zéro faute. Je ne dis pas qu'il n'y a pas de choses, hein, mais je prends le projet de A à Z, zéro faute. La gestion des projets, c'est mon domaine. Je le fais en dormant même. Mais est-ce que c'est compliqué? Parce que ça, c'est un projet. Vous estimez peut-être que ce n'est pas un projet. Mais monsieur le ministre, c'est un projet. La carte biométrique, c'est un nouveau projet. La carte biométrique, c'est un nouveau projet. La sensibilisation, elle a été faite comment? Leur thème a échoué à ce niveau. Leur thème a bâclé le travail. Il ne suffit pas de parler, mais il faut aller aussi sur le terrain pour voir comment les choses se passent. Je ne veux pas lancer la pierre à la transition. La transition fait un travail extraordinaire. Mais monsieur le ministre, il est de notre devoir de vous apporter l'information. C'est pour cela que j'ai parlé de la solidarité gouvernementale. Donnez-vous la main, travaillez ensemble. Obligez vos collaborateurs à travailler avec les autres collaborateurs des autres ministères, si ces ministères-là sont impliqués. J'ai appris encore que c'est quand ils finissent de tout faire et puis viennent à la dernière minute, ils écrivent au ministère de la Communication, on a besoin de l'ERTM. Et ils prennent le projet, ils regardent, ils voient que tout est bâclé, il n'y a rien de bon dedans. Mais ça coûte quoi que vous là, ou bien c'est affaire d'argent, ou bien c'est le budget que vous allez présenter là, vous ne voulez pas que les gens soient au courant. Budget là, vous allez manipuler les budgets sortis, les 200, 300 millions, alors qu'en réalité, ça ne vaut même pas 5 millions. Ou bien ça coûte ça. Mais ça coûte quoi d'associer quelques personnes techniques dans la mise en place d'un projet? Est-ce que ceux-là ont besoin d'aller savoir combien vous allez facturer? Donc vous arrangez ça entre vous et vous croyez que vous avez tellement bien fait. Et par moment, vous savez au Mali ce qui se passe. Et c'est tous les Maliens, même les hommes d'affaires du Mali, même les commerçants du Mali, même les entrepreneurs du Mali. Qu'est-ce qu'ils font? Le Mali, il y a C'est grave. Au lieu d'avoir des départements techniques au sein de leur entreprise, au lieu d'avoir des départements dédiés uniquement à la communication et à la promotion, ah, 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 vous savez ce qu'ils font? Ils vont louer les services d'une agence de communication. Et c'est comme ça que tout le monde travaille. Ils vont louer les services d'une agence de communication. My goodness. Depuis quand une agence de communication a compétence à gérer des dossiers aussi sensibles? Depuis quand une agence de communication est à la hauteur? Et les gens qui sont dans le ministère, comme ils ne connaissent pas, ils prennent le téléphone et puis ils appellent leurs amis. Et j'ai tel projet, budget quoi, agence de communication. Agence de communication, agence de communication, agence de communication. C'est pourquoi vous voyez les agents de communication un peu partout au Mali. Parce que les entrepreneurs n'ont pas encore compris. Ils n'ont pas eu cette intelligence de comprendre qu'il est dans leur intérêt d'avoir leur propre département de la communication, bien équipé, bien garni pour gérer leur communication. Ah, ah, on appelle agence de communication. Pour faire banderole, agence de communication. Pour lancer un produit, agence de communication. C'est la même chose que vous voyez dans nos ministères. Est-ce qu'on peut s'en sortir? Comment un ministère public peut se permettre de faire appel à une agence de communication? Alors que nous avons un ministère dédié à cet effet. Mais si vous ne connaissez pas, pourquoi vous ne demandez pas à ceux qui connaissent? Pour vous... Et puis ça coûte quoi d'appeler quelqu'un, mon ami, nanga baraka ni projet et Et puis vous partagez les expériences. C'est dans l'intérêt du Mali. Ou bien vous continuez toujours, vous dites Malikura, dans Malikura, Malikura au Bedadika, Malikura au Bedjogola, Poche Konoro, Konobara, Wari Meshoué. Abe Malikura kura fo dala, mais au jogo, au te Malikura, parce que billahi talahi, wallahi billahi, min kaliya sabana, wallahi billahi ni Malikura jogo de tumbi aula, neni alaje bi tu to, mɔgɔ bɛ mɔgɔ la o bɛ aw kɛrɛfɛ k'aw dɛmɛ. Mais jogo lankolon b'aw la, n'an m'a dabila, n'an ye fɛn fɛn minɛ, wallahi, i bɛ sigi kɛnɛ min na, an b'o kɛnɛ, an b'a kɛrɛ k'i b'a ye. N'an m'a yuruku yuruku dabila, aw bɛ sonyɛli la ministère la, aw tɛ fɛn dɔn ministère, n'aw m'a dabila, n'anw bɔra fɛn fɛn kalama don o don, aw bɛ nimisa la. Mais c'est quelle connerie ça? Nin ye Mali kura de ye. Donc minnu bɛ ka k'u yɛrɛ faga transition ye, olu ye dangaden de, baara t'olu la, u tɛ fɛn dɔn, u b'u ka wari ta ka Asimi dɛmɛ, ka transition dɛmɛ. Mais alhamdulilayi rabil alamin, an bɛɛ ta ye Mali ko sinon ni aw de don, fo ka taa diɲɛ wuli an t'a kɛ. Si c'est à cause de vous, là, les incapables dans les ministères, là, aw bɛɛ tɛ dɛ. N kan bɛ fugari minnu bɛ yen n'u tɛ fɛn dɔn, n'u bɛ agent de communication wele, n'u b'u den ka ko lankolon kɛ mɔgɔw kɔ la, minnu b'u ban ka mɔgɔw associer, n kan bɛ aw de ma. Ni aw de don, bilahi, anw bɛ aw ni terroristes to ɲɔgɔn na. Mais anw ta ye faso, an ta de Mali ye, n'a tiɲɛna taayɔrɔ t'an si la. Mais vous êtes comment? Vous êtes comment? Aw ye mɔgɔ jugu de furankunna ni jugu kafiri gansan fara ɲɔgɔn kan k'a ye silamɛ. Aw bɛ taa, aw mana wuli k'aw bɛ taa juma la, aw ka juma nafa ye mun de ye? Jamana bɛ dingɛ kɔnɔ, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Dɔw juguya b'aw kɔnɔ k'a ye silamɛ ye. O de y'a to dɔw mana sa, u sa dɔw yɛrɛ, i bɛ taamasere bɛ yira aw la k'a fɔ mɔgɔ sugu min de don. Mais ah, a tun bɛ seli dɛ, juma tun tɛ fɔ a kɔ dɛ, a tun bɛ sun don. Taamasere bɛ yira ko silamɛ tɛ, parce que a tun bɛ mun na mɔgɔw kɔfɛ, Ala kelen de b'a dɔn. Hey, a ye jogo kɔrɔ ninnu labila. Hey, n'a ko Malikura, ye don Malikura sira kɔnɔ, an y'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ye baara kɛ jamana nin. O de y'a to Keyita, aw mana wuli ne kama don o don, bilahi, Ala b'aw bɛɛ kari a kɔlɔkolo kɔnɔ, parce que ne ta ye faso ko de. Ŋaniya fila tɛ n na, ŋaniya fila tɛ n na, ŋaniya fila tɛ n na. N ta ye ŋaniya kelen dɔrɔn de. Mali a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di? Mais a tɛ fɛn dɔn, a ye mɔgɔw wele, aw bɛ projet dilan. N ko ne seginni bureau kɔnɔ, n dabali banna de. Projet bɛ ministre fana ni ka baarakɛdenw fana ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ, o fana y'a dama problème de. Mais ne tɛ jigin olu la. O ministre minnu bɛ yen, munna u tɛ ordre di? Munna u t'a fɔ a ye baara min kɛ? Je parce que ministre fana kan ka nin bɛɛ de suivi o. S'il y a un truc important, a ye taa baara kɛ et puis vous m'envoyez le rapport, je vais voir. Au moins i bɛ se k'o kɛ. Monsieur le ministre, monsieur le ministre, a kana a bɛɛ to a ka baarakɛdenw bolo. Monsieur le ministre, a ye aw ka baara tagabolo lajɛ. Monsieur le ministre, jamana de don koyi, mɔgɔ si ka société tɛ, jamana ko de don. On vous baara tɛ kɛ tan quoi. Vraiment, monsieur le ministre, a y'aw ka baarakɛdenw lajɛ, a y'u ka baara tagabolo lajɛ. C'est votre responsabilité qui est engagée. Anw t'u dɔn, an b'aw de dɔn. Anw t'u dɔn, an bɛ aw de dɔn. Mais on ne peut pas continuer comme ça pendant que dɔw bɛ ka k'u ni di au front. Anw bɛ ka an kun nafolo ta ka aw ka kɛlɛ kɛ. A ma bɔ aw si la tile kelen ka téléphone ta k'a wele ko a a ni ce, hali ka aw den ka dɔ bila a ye ninnu wele ka foli kɛ. Donc alhamdulillah rabbil alamina, malien den ɲuman sababuya la, j'ai été reçu. Mais ça vous coûte quoi? Ça vous coûte quoi? Ça vous coûte quoi? Donc il faut, an bɛ Ala deli hali bisa, Ala ka Mali bilasira, Ala ka Mali dɛmɛ, Ala ka Mali juguw dɛsɛ a la. Demain, on a un autre direct. Aujourd'hui, c'était pour rendre hommage aux femmes par rapport au 8 mars. Donc foli bɛ musow ye hali bisa, Ala ka aw bɛɛ sɔn si ni kɛnɛya la. Minnu bɛ den ɲini na, yarabi a ma, an bɛ Ala deli. An ka tiyamisini bɛ yen, an bɛ se k'aw dɛmɛ n'o ye. An ka tiyamisini bɛ yen, an bɛ se k'aw bilasira n'o ye. Ni Ala sɔnna a ma, an bɛ se k'aw bilasira n'o ye. Donc hali bi, hali bi, hali bi, a y'aw cɛsiri aw ka tiyamisini ko la. Bana mana kɛ cogo o cogo, aw kana aw jigi tigɛ Ala la. A ye to limaniya kɔnɔ. Tiyamisini bɛ se ka fɛn kɛ min ka bon hakili ma. Muso dɔ nana yan bi, an ye direct kɛ. Aw bɛ tila ka taa, n ye direct fɔlɔ min kɛ vers les 15 heures, n b'a ɲini aw fɛ a ka taa lajɛ. Vraiment, muso ye témoignage ba de kɛ tiyamisini ko la quoi. Donc n b'a ɲini aw fɛ a ka hakili to o la. Salam alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.